bi kɔni bi kɛra donba ye golf bolo fédération de golf bolo kɛra donba ye ne yɛrɛ bolo an bɛ ka nin don makɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ golf terrain ba t'an bolo fɔlɔ min kan ka kɛ donc bi kɔni an sewara n bɛ se k'a fɔ a y'a to malimɔgɔw bi u bɛ golf dɔn u y'a dɔn k'a fɔ golf jeu ye mun ye k'a yira k'a fɔ k'an fana bɛ se ka fɛn dɔ yir'u la INGS terrain kan INGS terrain o sɔrɔla cogo di département des sports an b'u fo u ka cɛsiri la parce que a bɛ fɔ cogoya min na tubabukan na dɔn dɔ kɛr'u la o de kama an y'a yira Mali la k'a fɔ bɛɛ jeu ni bɛɛ dama ka kan a la fantan fara fɛntigi kan bɛɛ donc o de kama an ye nin kɛ bi k'a yir'u la k'a fɔ an b'a la bi de y'a résultat ye quoi voilà. Madame an bɔra ka kɛ Mali kɔnɔ yala don n'a nataw an bɛ se ka jigiya k'a fɔ ninnu bɛ se ka bɔ ka taa Mali jɔyɔrɔ fa kɔ kan wa? Ah oui o kɔni hali kuma yɛrɛ t'o la parce que ne yɛrɛ min jɔlen filɛ nin ye ne taara Mali kunnawolo a ka ca ni siɲɛ 10 ye laban yɛrɛ kɛra an ni monsieur Sori Konate ani Segal an taara Côte d'Ivoire ka taa Mali représenter donc u former kun y'o de ye ka taa nation représenter k'a yira k'a fɔ denmisɛnnin ninnu u fana dɔn b'u la u bɛ se ka an kunnawolo golf la. Kuma kuncɛ kuma la madame yala welekan jumɛn bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma? Welekan min b'u bolo fɔlɔ i n'a fɔ a fɔra cogoya min na an ka communicateur fɔra k'a fɔ cogoya min na o ye an ka dugukolo ko ye ni farikolo ɲɛnajɛ in na an y'a f'u ɲɛna a sira bɛ ka bɔ la donc an b'a ɲini u fɛ u ka ko teliya hali bi parce que kɔ kan an ka mɔgɔw bɛ yen minnu sigilen don k'a makɔnɔ k'a fɔ k'u bɛna golf jɔ Mali la non seulement golf bɛ jɔ fɛn dɔ bɛ yen ko académie an bɛ n'o de sigi o ye golf denmisɛnninw bɛ jouer u bɛ si yen u ka université u ka école donc o ye koba ye Mali la n'o kɔni kɛra kɔni an bɛ se ka bɛɛ reçoit ka na fɛn dɔ sigi Mali la n'a bɛ fɔ o ma golf la open de golf ka sous-région invité o kɔni o ye ne ka laɲini ne bɛ miiri o la su ani tile. Il n'est pas facile au Mali ici de faire la promotion d'un sport qui n'est pas tout à fait connu des Maliens. Mais avec le courage et l'abnégation qui vous anime, je suis sûr et certain que vous arriverez au bout de vos objectifs. Tous vos souhaits exprimés ce matin, je vous donne l'assurance qu'ils auront une bonne oreille auprès du ministre des Sports et de la Jeunesse. Sur ce, je voudrais une fois de plus vous remercier et vous encourager